hakɛto amo ke bɛɛ lajɛlen fɛ nin waati na ni ye an ka ladala jɛmukan ni y'o waati selen ladala jɛmukan min ni ale bɛ tali kɛ gafe kunnafoni na gafe kunnafoni de kɔnɔna la min ye kalimu karamɔgɔw dabaji karamɔgɔw ka tɛgɛnɔ o kɛlen kɔfɛ nanzarakan na an bɛ sɔrɔ ka don n'a ye ayiwa min ye todunkan bamanankan jɛlen yaasa kunnafoni a tɛ kɛ maa si den kelen negela ye cogoya min na nin baara in k'a daminɛ tɛnɛn fo ka taa bila juma la nin y'o wuli ka jɔn n'o cɛsiri jɔn ni jɔn b'a la cɛw musow denmisɛnw ani maakɔrɔw min ye anw yɛrɛ ka baarakɛyɔrɔ la nɔ maa o maa de bɛ yan nɔ olu yɛrɛ kɔni bɛ nin cɛsiri ni wuli ka jɔ kɛ a dɔ ye fatumata tarawele fo ka taa se mayimuna tarawele salifu tarawele ayiwa n na da o ma nka o tɛmɛlen yɛrɛ kɔni kɔfɛ min ye baarakɛla tɔw u bɛɛ lajɛlen yɛrɛ kɔni u b'u jeniyɔrɔ kɔni fili min b'a to ayiwa nin jɛmukan in ayiwa a kɔni a bɛ se ka ɲɛnɛmaya diɲɛ don o don yaasa ka se ka kunnafoni di aw ma kanubaw lamɛnbaw ale ni filɛbaw ani dɛmɛbaw bɛɛ lajɛlen o yɔrɔ la an bɛ foli ka walawala tuguni ka kɛrɛnkɛrɛn ka di mamadu mufa senparan honorable cɛba bɛ yɔrɔ yɔrɔ musoba yɛrɛ kɔni fɛnɛ o bɛ yen sarangosi saran an b'a fɔ musow olu la fara biriki don ayiwa ji tɛ fɛn k'a la wa tile yɛrɛ kɔni o t'a yele an b'a fɔ ka waleɲuman dɔn sarangosi saran ale fɛnɛ folen kɔ ka bɔ yen an bɛ taa halisa min ye an ka mɛriw olu fɛnɛ ka fara biriki ale bɛ an bolokɔrɔ ayiwa mɛri min ni a hakili jɔlen bɛ a ka sigida o yɛrɛ kɔni fɛ n'o ye commune 1 a ka baara ɲumanw an ɲɛ b'u la an b'u lakali don n'a nataw la ni ala sɔnna ma nka bi an b'a fɔ ka waleɲuman dɔn ani a baarakɛɲɔgɔn kelen-kelenna bɛɛ lajɛlen k'u bɛɛ fo k'u bɛɛ lajɛlen waleɲuman dɔn k'a daminɛ monsieur Tunkara la n'o ye chef comptable ye fo ka taa se monsieur Ba ale ye mairie yɛrɛ kɔni a secrétaire général ye n'an bɔra yen joona terre des hommes minnu ni olu ye baɲumankɛ tɔnw ye ka fɛn o fɛn k'a bɛɛ lajɛlen mɔn k'a fara ɲɔgɔn kan mali kɔnɔna la nɔ min bɛ tali kɛ Jariyetu dit Manda Watara madame Kuruma ayiwa k'a bɛɛ lajɛlen fara ɲɔgɔn kan k'a fo ale yɛrɛ kɔni tɔgɔ la min ye tilekan in na an bɛ Manda yɛrɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya la k'a fo k'a kɛra fama ye nka an ma kɛ ɲinɛ ye n'an ye foli yɛrɛ kɔni kɛ yen nɔ i b'a ye k'a fɔ an bɛ foli kɛ ka don impôt kɔnɔ min y'an ka muso ayiwa sanumanbaw dɔw fɛnɛ bɛ yen nɔ ni o bɛ tali kɛ madame Ba Fanta Sise fo ka taa se madame Sidibe Fatumata Bagaga an bɛ ninnu bɛɛ lajɛlen fo k'u waleɲuman dɔn i b'a ye an y'a fɔ universel media ale ka foli o tɛ kɔtigɛ fo ka taa se jisoma ji min n'i y'a min ayiwa min ye ka nɛn kɔni k'o timiya ka se ka da langolo yɛrɛ kɔni to ayiwa ji min ayiwa ni a bɛ denmisɛnninw n'a bɛ fɔ olu yɛrɛ kɔni ka farikololabana ni kɛrɛnkɛrɛnnenya la ni o ye baloko dɛsɛ ye a ko a kana tigɛdɛgɛni k'a di denw ma bilen a ye jisoma k'o bila tigɛdɛgɛni dɔ la a bɛna tila ka tiɲɛ fɔ an ɲɛna n'an ye jisoma ka se ka olu baarakɛla bɛɛ lajɛlen yɛrɛ kɔni fo an tɛ ɲinɛ fiyewu fo an ka min ye tuluw la tuluw la sanbalaɲɔ tuluw la danni sanji o de ye universel media ayiwa ale yɛrɛ kɔni tɔgɔ la tulu dilanni n'a bɛ fɔ a ma super GT ka dilan ni hakilina ye hakilina min bɛ si jan k'o di aw ka moteur ma ayiwa k'a ka mansimafɛnw k'a bɛɛ lajɛlen minɛ ka ɲa i ka moteur bɛ tigɛ tulu bɛ tigɛ waati bɛɛ super GT sifilɛ o fɛnɛ ka bɔ a la sisijugu o de bɛ bɔ e kɔ ayiwa super GT o sifilɛ dɔ tun bɛ bɔ an yɛrɛ kɔ kabini n'an donna super GT la kaban i b'a ye an ka motow ani an ka mobiliw a kɛra tɛtɛtɛ yɛrɛ de kɔni ye n'an ye foli kɛ an bɛ boli ka taa sugu la ka sɔrɔ ka segin ka na universel media diɲɛ izinibaw ka minɛɲumanbaw sɔrɔ yɔrɔba universel media ko la dege n'a tigi man kan minɛɲumanko jala ka to universel media bolo ka diɲɛ kolongolo ka minɛɲuman dama woloma ka na di jamanadenw ma sɔngɔ damatɛmɛdiya la universel media ta ye wasa dan ye tele sugu bɛɛ a n'a tabelenw climatiseur sugu bɛɛ radio sugu bɛɛ kuranminɛ sugu bɛɛ panneau solaire ani maɲɔgɔnlɔnw ka fara batterie ani groupe électrogène kan a kuraman ni a batterima ani jisama mansin o ni o raccord frigo ani congélateur ventilateur dugumata ani sanfɛta kɛnɛmalanpanbaw tile bɛ minnu latama kɔlɔnbasennaw ka minɛnw ani piqueur dingɛsennaw ka mansin humidificateur ka nɛɛma jigin aw ka sisow kɔnɔ a n'a ka baarakɛyɔrɔw la caméra de surveillance ani antenne parabolique mun tora bilen universel media i ye ko ye fɔ ko ban universel media a ka bitikiw ka ca dɔ bɛ bozola woninda la téléphone 00223 20 20 09 99 78 80 02 42 63 65 35 85 dɔ bɛ dabanani na
téléphone 00223 20 23 43 23 76 36 32 86 66 71 82 77 dɔ fana bɛ rue Mohamed 5 la téléphone 00223 20 23 02 72 76 41 99 11 66 73 15 88 Universel Media minanɲumanko tabali danbali sɛgɛnbali latigɛbali siga foyi t'a la tani ka segin bana o tɛ jɔni den kelen to bi an bɛ waati min na soir de Bamako n'ale fɔra ka ban bɛɛ lajɛlen hakili bɛ taa min ye Bamako wula ale yɛrɛ kɔni kan dɔgɔtɔrɔ Sugɛli Kokala Mayiga a bolo jannen bɛ a bɛ Ala wele a bɛ mun fɔ i b'a ye bi an bɛ waati min na fasiri sɛbɛnba yɛrɛ kɔni y'a jira e ko dɔgɔtɔrɔ Sugɛli Kokala Mayiga ayiwa waati min kun sumana ka di ale yɛrɛ kɔni ma e ko nin tɛ o setɔla ye wa bamananw ka kuma don ko nin tɛ kurun yɛrɛ kɔni k'a setɔla ye cɛncɛn kan wa ayiwa kuma kɔni cayalen bɛ a bɛ taa wa a tɛ taa nin kɔni nin de kɛlen bɛ malidenw yɛrɛ kɔni dalakan ye tuguni nin waati in na nka bi an bɛ waati min na quand même min ye kunnafoni dogolenw ye olu b'a jira k'a fɔ dɔgɔtɔrɔ Sugɛli Kokala Mayiga an bɛ waati min na e ko ale yɛrɛ kɔni ka waati sumalen o kɔni o ma se wa min ye ayiwa kɛrɛnkɛrɛnnenya la cɛmancɛla fanga a premier ministeriya yalima dɔgɔtɔrɔ Sugɛli Kokala Mayiga a ka ko tɔni a bɛ cogo di nka kunnafoni sɔrɔ siraw yɛrɛ kɔni na olu ye a jira k'a fɔ Mali jamana ɲɛmaaw olu kɔni hakilina min b'o olu la sisan n'a bɛ fɔ min ma ko gouvernement de large ouverture o de ye ka se ka min ye ayiwa mara k'a dayɛlɛ bɛɛ lajɛlen yɛrɛ kɔni ye i b'a ye a kun de ye k'a fɔ a bɛ fɔ min ma ko gouvernement de consensus bɛnkan gouvernement o min n'o bɛna sigi yaasa degun misɛn min yɛrɛ kɔni b'an ka dugubaw kɔnɔ ayiwa ani an ka jamanadenw yɛrɛ kɔni ni ɲɔgɔn cɛ o dala bɛ se ka lakuru cogoya min na o siratigɛ de la dɔgɔtɔrɔ Sugɛli Kokala Mayiga e ko fasiri yɛrɛ kɔni t'a fɛ k'a jira k'a fɔ ko nin ye dɔgɔtɔrɔ Sugɛli Kokala Mayiga ale ka waati yɛrɛ kɔni ko o sele yɛrɛ kɔni ye nka bi an bɛ waati min na kɔni kɛrɛnkɛrɛnnenya la n'i ye gouvernement yɛrɛ kɔni kɔnɔna ta k'a lajɛ e ko min ye cɛden kuraw ani musoba kuraw olu yɛrɛ kɔni tɛna ye ka don gouvernement yɛrɛ kɔni kɔnɔ wa nka maaw yɛrɛ kɔni sigalen bɛ mun na ko jɔn de bɛna se ka dɔgɔtɔrɔ Sugɛli Kokala Mayiga k'a nɔra bila hali n'o y'a sɔrɔ tɔgɔ yɛrɛ kɔni ma fɔ nka u y'a jira k'a fɔ maa min yɛrɛ kɔni ye kunbɛ kuma ɲɔgɔnya la min ye Mali yɛrɛ kɔni kɔnɔna la ani maa wɛrɛw yɛrɛ kɔni ni ɲɔgɔn cɛ ayiwa fo ka taa kɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya la gouvernement yɛrɛ kɔni ka kuma lasetigi kuma lasela o yɛrɛ kɔni o fɛnɛ kun don e ko siga kelen tɛ ale de la yaasa ka se ka kɛ min ye gouvernement kura min yɛrɛ kɔni bɛna dɔgɔtɔrɔ Sugɛli yɛrɛ kɔni kɔ ka se ka kɛ o yɛrɛ kɔni o gouvernement ɲɛmaa yɛrɛ kɔni ye nka min bɛ tali kɛ gouvernement yɛrɛ kɔnɔna la n'o ye dɔgɔtɔrɔ Sugɛli ka cɛdenw ye a bɛɛ lajɛlen kɔni tɛna bila nka tɛgɛ jɔlen bɛ maa dɔw la minnu ni siga t'a la fiyewu ni olu ka bilaliko kuma yɛrɛ kɔni bɛ sen na o dɔ ye min ye courant ani ji a minisiri ayiwa ale tɔgɔ bɛ maaw da ka b'o la ayiwa min ye denbaya muso ale ni denw fo ka taa se olu ka minisiri yɛrɛ kɔni ma n'o ye wasiji funde ale yɛrɛ kɔni a tagaliko kuma o fɛnɛ b'a la a bɛ fɔ yɔrɔ min fɛnɛ ma ni o bɛ tali kɛ investissement ale ni kɛnyɛrɛye baara ayiwa fo ka taa se sɛnɛ a yɛrɛ kɔni o baara yɛrɛ kɔni ma maliden minnu fɛnɛ sigilen bɛ jamana kɔ kan ayiwa olu ka minisiriso yalima gɛlɛya a bɛ yen nɔ fɛnɛ yalima ale fɛnɛ kɔni ale tɔgɔ bɛ tagaliko kuma yɛrɛ kɔni na nka kɛrɛnkɛrɛnnenya la min ye gouvernement kura min yɛrɛ kɔni o bɛ na maa minnu yɛrɛ ni olu yɛrɛ kɔni kan ka se ka don a kɔnɔ ni tɛgɛ kɔni sigilen bɛ min kan sɔn kelen bɛ min yɛrɛ kɔni ma o de ye parti minnu ni olu yɛrɛ kɔni y'u fasa fili halisa ni olu yɛrɛ kɔni o lakodɔnnen don o b'a jira k'a fɔ parti misɛnnin minnu yɛrɛ kɔni bɛ yen nɔ ayiwa minnu n'u ka récépissé yɛrɛ kɔni bɛ saki yɛrɛ kɔni kɔnɔ u bɛ yala n'a ye biro dɔw ani baarakɛyɔrɔw la ayiwa ko n'o o y'a sɔrɔ olu yɛrɛ kɔni kun jigi bɛ minisiriya yɛrɛ kɔni kan ko k'a f'u ɲɛna ayiwa u bɛɛ lajɛlen yɛrɛ kɔni k'u wakili k'a kɛ kelen ye k'a jira k'a fɔ u t'a la bi u t'a la sini nka tɛgɛ jɔlen bɛ min ye fangaɲinitɔn minnu yɛrɛ kɔni na ni olu yɛrɛ kɔni jɔyɔrɔ bɛna bonya gouvernement kura in yɛrɛ kɔni kɔnɔna la dɔ ye kodɛmu ye n'o ye Pulo ka parti ye fo ka taa se yɛlɛma yɛrɛ kɔni ma Musa Mara o ye ale o président d'honneur yɛrɛ kɔni ye bi an bɛ waati min na hali n'o y'a sɔrɔ jamana marabaw olu yɛrɛ kɔni b'a fɛ ayiwa hakilina min b'o olu la n'o ye sariya sunba kura ye fo ka taa se jamana yɛrɛ kɔni ka lakanani ma u b'a fɛ ka kɛ fo ka se a dan yɛrɛ kɔni na nka kabini waati yɛrɛ kɔni tɛmɛn'o la i b'a ye gɛlɛya misɛnninw o yɛrɛ kɔni o bɛ an ka jamana yɛrɛ kɔni a kɔnɔna la bi nka kɛrɛnkɛrɛnnenya la gouvernement kura min ni ale yɛrɛ kɔni bɛna bi an ka jamana yɛrɛ kɔni kɔnɔna la ayiwa maa dɔw yɛrɛ kɔni y'a jira k'a fɔ référendum
dɔgɔtɔrɔ Sogɛl Kokala Mayiga e ko o tɛna k'a ka kalafili baara laban yɛrɛ kɔni ye min ye gouvernement yɛrɛ kɔni a ɲɛmaaya yɛrɛ kɔni na wa ko n'o tɛmɛna min ye maa wɛrɛ ye o kɔni o bɛna bari ka d'a kan bɛɛ lajɛlen b'a fɛ kalafili minnu bɛ labɛn a ka kɛ kalafili jɛlen ayiwa kalafili min ni namara tɛna ye a jukɔrɔ a sen fɛ a bolo yɛrɛ kɔni fɛ bari olu ko dɔgɔtɔrɔ Sogɛl Kokala Mayiga parti dɔ o kɔni o ɲɛmaa yɛrɛ kɔni don n'i y'o bila ka kalafiliw k'o labɛn ayiwa e ko maa yɛrɛ bɛ den da k'a kɔ don i yɛrɛ ma wa fasiri sɛbɛnna Laya Jara fɛ an ye min bɔ soir de Bamako kɔnɔna la n'an tora o soir de Bamako kelen ale yɛrɛ kɔni kɔnɔna la bamananw b'a fɔ u ka kuma la k'a bɛ digi bakɔrɔ la nka min ye saga kɔni ye layiya ye kɛrɛnkɛrɛnnenya la bi an bɛ taa jɛkulu min bɛ yen ni a bɛ f'o ma ko appel du 20 février olu ye lajɛ belebele k'a labɛn n'o kɛra ka bɛn ni mɛ kalo tile 20 ye san 2023 a kɛra kunnafonidilaw olu yɛrɛ kɔni ɲɛkɔrɔ yɔrɔ min bɛ yen n'a bɛ f'o ma ko pyramide de souvenir ayiwa sigikun o tun ye fɛn kelen pe de sariya sunba kura min ni jamana ɲɛmaaw olu kan k'a jira malidenw na u wete u kun yɛrɛ kɔni kɔnɔna la u ko olu yɛrɛ kɔni t'a fɛ bi u yɛrɛ kɔni u t'a fɛ sini ayiwa a ko dabali ni fɛɛrɛ u bɛna bɛɛ lajɛlen dɔ kɔni tigɛ ka bɛn ni bi tɛnɛndonya ye n'o ye mɛ kalo tile 22 san 2023 yaasa ka taa ka taa yɔrɔ la yɔrɔ min ni o yɛrɛ kɔni kan ka kiiri baaraw kɛ min b'a to ayiwa jamana ɲɛma a ye collège électoral min ni a ye kalafili datu n'a b'o kofɔ ka se ka a bɛɛ lajɛlen ka bɔ a dɔgɔkɔrɔ min ye appel du 20 février a ma ɲɛmaaba n'o ye ayiwa Sheikh Mohamed Sherif Kone a kɔni ye a yira k'a fɔ kɛrɛnkɛrɛnnenya la olu ka nin sigi laɲini fɛn fɛn de bɛ a kɔrɔ o de ye ka se ka ɲɛfɔli kɛ kunnafonidilaw ye ayiwa min b'a to olu ka baara gɛlɛya min yɛrɛ kɔni bɛ a la bi kɛrɛnkɛrɛnnenya la sariya sunba min n'an b'a fɛ ka tɛgɛ nɔ bila a gɛlɛya o dɔ ye jumɛn a ko sariya sunba kura in ko ni ayiwa a kɔni a donna da la mali ka kɛlɛya o kuma kɔni o tɛ se ka fɔ kokura tuguni min ye an ka bɛjɛ jɛmu ni bɛjɛ fanga ye i tɛna se ka o kuma yɛrɛ kɔni fɔ an ka jamana yɛrɛ kɔni kɔnɔna la a ko bi gouvernement kɔni ye sɛbɛnni de kɛ sɛbɛn min n'a ka di yɛrɛ nungu ye u b'a fɛ ka o diyagoya malidenw olu yɛrɛ kɔni kan nka bi n'o ye tɛnɛndonya ye olu bɛ fɛɛrɛ nasuguya bɛɛ lajɛlen kɛ ka taa kiiri tigilamɔgɔw olu yɛrɛ kɔni ɲɛkɔrɔ min b'a to collège électoral min n'o ye kalafili kɛ ka bɛn ni juin kalo tile 18 ye u ka a bɔ a dɔgɔkɔrɔ a ko bi u kɔni u bɛna o wulikajɔ n'o baarabaw bɛɛ lajɛlen kɛ nka ni kiiri tigilamɔgɔw ma sɔn fiyewu u ka laɲini ka se ka sabati u ye a yira k'a fɔ ko olu yɛrɛ kɔni bɛ taa CEDEAO yɛrɛ kɔni fɛnɛ ka taa a f'u ɲɛna olu bɛ ka dɛmɛ min yɛrɛ kɔni don mali yɛrɛ kɔni ma yaasa kalafili baara ninnu yɛrɛ kɔni bɛɛ bɛ se ka taa ɲɛ u ka bɛɛ lajɛlen yɛrɛ kɔni jɔ bari ka d'a kan mali ka tɔnɔ o yɛrɛ kɔni o tɛ a la o ka bɔ yen i b'a ye halisa min bɛ tali kɛ Sherifu Kone a ka kuma la tuguni a ko kɛrɛnkɛrɛnnenya la ayiwa min ni o kɔni bɛ tali kɛ sariya sunba kura in yɛrɛ kɔni na u ko collège électoral min ni a kɛra ka bɛn ni kɛrɛnkɛrɛnnenya la mars ni a ka baaraw bɛɛ lajɛlen ma kɛ ka bɛn ni juin kalo tile 18 yɛrɛ kɔni ye a ko olu t'a fɛ bi u t'a fɛ sini wa olu yɛrɛ kɔni bɛ a kɔ na wa olu bɛn'u teliya joona ka fɛɛrɛ nasuguya bɛɛ lajɛlen yɛrɛ kɔni tigɛ ni ayiwa jamana ɲɛmaaw u m'olu ka kuma mɛn olu kɛlen ka kiiri tigilamɔgɔw ka kuma ɲɛfɔ kɛ olu ye min b'a yira k'a fɔ sariya sɔsɔ a bɛ sariya sunba yɛrɛ kɔni kɔnɔ ni o b'a to u kɔni u ye hakilina in yɛrɛ kɔni bila ko olu yɛrɛ kɔni bɛna damakasi sɛbɛn ni o ye plainte ye k'a don k'a ɲɛsin jamana ɲɛma ale yɛrɛ kɔni ma ani a baarakɛɲɔgɔn a kelen-kelenna bɛɛ lajɛlen de kɔni na i b'a ye ale ka kuma tɛmɛnen kɔfɛ min bɛ tali kɛ Daramani Jara ale ye kuma yɛrɛ kɔni minɛ nka a y'a jira k'a fɔ hali sariya sunba kura in a baara laban baaraw i b'a ye maa dɔ bɛ tun bɛ jɛkuluw la n'o o ye kɛrɛnkɛrɛnnenya la fanga sinna tɔn minnu yɛrɛ tun bɛ yen nɔ wa olu kɔni maa dɔw kɔni farala kan min b'a to sariya sunba kura in ayiwa a kuncɛ baaraw olu yɛrɛ kɔni baara ninnu bɛɛ lajɛlen kɔni bɛ kɛ nka olu m'a ye fiyewu ni baara min ka kɛ hakilina min kɔnɔ k'a bɛ jamanadenw olu ka tɔnɔ yɛrɛ kɔni kofɔ olu m'o ye olu y'a ye bi an bɛ waati min yɛrɛ kɔni na ayiwa ni baara ninnu bɛɛ lajɛlen yɛrɛ kɔni bɛ ka kɛ a tɛ k'i hakili to jamanadenw olu ka hakɛ ani jamana yɛrɛ kɔni u ka hakɛ yɛrɛ kɔni na sariya sunba kura min ayiwa ni a bɛ fɔ a ma ko nouvelle constitution a ko nin ye min ye sariya sunba kura dɔ de ɲagaminen ye ka na di anw yɛrɛ kɔni ma n'i y'a ta k'a kɔnɔna lajɛ
jɔsen 195 ayiwa min bɛ tali kɛ article 3 ni o ye kɛrɛnkɛrɛnnenya la a ciberew ye walima a kɔnɔciw ye ayiwa olu yɛrɛ kɔni saba kura de b'a a kɔnɔ min maa bɛ se k'i tɛgɛ sigi min yɛrɛ kɔni kan nka i b'a ye a tɔ yɛrɛ kɔni bɛɛ lajɛlen o kɔni kun b'a kɔnɔ ka se ka falen k'a bɔ a nɔ la k'a bila a nɔ la k'a bɔ place la ka taa bila place dɔ la ayiwa ko o dɔrɔn de kɔni yɛlɛmana kɔnɔ i b'a ye halisa a ka kuma la a ko sariya sunba kura in i b'a ye ɲɔgɔn sɔsɔ ayiwa minnu o de kɔni caman o de kɔni bɛ a kɔnɔna la ayiwa i b'a ye u ko sariya sunba kura in bari ka d'a kan a dilanna hakilina min kɔnɔ o de ye wasa teliya joona joona o kɔni o kɔnɔna la o de kɛra sababu ye gɛlɛya caman yɛrɛ kɔni o y'a sɔrɔ nka halisa a ka kuma yɛrɛ kɔni na ko n'i y'a ta k'a lajɛ min bɛ sariya sunba in kɔnɔ a b'a yira k'a fɔ ko mali bɛ bi bɛ tila mali sini a bɛ tila bari ka d'a kan fédération ko kuma i b'o de y'a kɔnɔ chambre parlementaire ni o ye chambre fila bɛɛ ni o kɔni a bɛ min ye ayiwa chambre fila bɛ kofɔ walasa bulon yɛrɛ kɔni kɔnɔna la ayiwa ko n'o sɔn kɛr'o ma kaban dɔrɔn o b'a yira k'a fɔ ko jamana kɔni a kɛra pays fédéral yɛrɛ kɔni ye a ko bi i bɛna ye k'a fɔ o sariya sunba kelen yɛrɛ kɔni kɔnɔna la olu dun kelen bɛ k'a yira ko mali ye république ko la constitution ayiwa o b'a yira k'a fɔ ko dans la même constitution ayiwa on dit que la république est unitaire ko mali ye kelen ye a tɛ tila wa a bi n'a sini bɛɛ lajɛlen o yɛrɛ kɔni o tɛ tila nka o ka bɔ yen min ye jara ye daba jawara ale yɛrɛ kɔni fana y'a minɛ ale ko u bɛ ka baara o baara kɛ ayiwa kɛrɛnkɛrɛnnenya la jamana ɲɛma min bɛ tali kɛ degré yɛrɛ kɔni na ayiwa kɛrɛnkɛrɛnnenya la min ye kalafili degré yɛrɛ kɔni ye ale ye a yira k'a fɔ ale kɔni sen t'a la bolo yanfan a kɔni sen t'a la ayiwa min ye sen yanfan a ko sariya sɔsɔ o de kɔni bɛ a kɔnɔ a ko mali ka tariku a yɛrɛ kɔni bɛɛ lajɛlen na ayiwa i b'a ye k'a fɔ ayiwa sariya sunba kura a ma deli ka dilan ayiwa kɛrɛnkɛrɛnnenya la fanga foyi fɛ n'a ma maliden bɛɛ lajɛlen yɛrɛ kɔni hakilina ta wasabulon min ni o b'an bolo bi olu hakilina ma ta ayiwa min bɛ tali kɛ gouvernement yɛrɛ kɔni na yaasa min ye ka se k'a ko yɛrɛ kɔni k'a ɲagami k'a sababu k'a fara fara ɲɔgɔn kan olu ye séminaire labɛn o séminaire min kɔnɔna la o de kɛra sababu ye min ye sariya sunba kura olu yɛrɛ kɔni ye a sɔrɔ ayiwa ka se ka faamuya ni kalanw k'olu k'a kɔnɔ min b'a to ayiwa a bɛ se k'a latɛmɛ cogoya min na kɔni halisa après le 20 février a kɔni ye Assimi Goïta n'o ye jamana ɲɛmaa ye a wele ayiwa min bɛ tali kɛ sariya sunba kura min n'a b'a fɛ ka yira malidenw na awɔ ni ayi a ka ko bɛɛ lajɛlen bɔ a dɔkɔrɔ Umaru Angoyiba o de tɛgɛnnen don ka bɔ Soir de Bamako ale kɔnɔna la n'an ye Soir de Bamako bila teliya la an bɛ le républicain bɛ taa n'an ye fɔ minisiri min ka baara bɛnnen bɛ kuranko ani jiko ma Lamini Seydou Traoré n'ale ka kuma fɔra ka ban i b'a ye k'a fɔ da mɔrɔnw olu bɛ bɔ min bɛ tali kɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya la ayiwa surun yɛrɛ olu bɛ ci Lamini Seydou Traoré ale yɛrɛ kɔni kelen bɛ ka kuranko k'a kɛ pari ye a yɛrɛ ye pariba ye n'a y'a di bugukasobugukaw ma bi ayiwa sini a b'a di min ye muruyabugukaw olu yɛrɛ kɔni ma don min na ni kuran yɛrɛ kɔni ma tigɛ e fɛ yen o de kɛra jɔrɔnako ye sisan malidenw yɛrɛ kɔni bolo a ko caman fanga ni gɛlɛya yɛrɛ kɔni b'u kan ayiwa banbagacikɛla yɛrɛ kɔni tɛmɛlen kɔfɛ e ko a dɔ tɛ kuranko yɛrɛ kɔni ye wa bari ka d'a kan kuran a ma labɔli kɛ ayiwa malidenw yɛrɛ kɔni bɛ k'u ɲininka i yɛrɛ ɲininka sababu jumɛn de bɛ k'a kɛ mun ni mun de bɛ yen n'a fɔra groupe électrogène kuraw olu yɛrɛ kɔni bɛ ka na nka halisa an b'a mɛn ko kurantigɛ olu de kɔni tun bɛ anw kan nka waati tɛmɛnlen na a fɔra an ɲɛna minisiri yɛrɛ ka fɔ la ko min ye kurantigɛ banbali ye ko a bɛna kɛ min ye waati jan de kɔni sogo ye ayiwa an yɛrɛ kɔni bɛna se ka an sigi gɛrɛnw ni daw la ka se ka baro min bɔ ayiwa ko ni ala sɔnna ma ale ka baara bɛna kɛ ka bɛn n'o ye Lamini Seydou Traoré o hukumu de kama ORTM n'o ye an mali yɛrɛ kɔni ka jabaraniso a ɲɛmaaba ayiwa ale ni min bɛ tali kɛ minisiri yɛrɛ kɔni na u ye barodalasigi yɛrɛ kɔni kɛ Sidiki Dembele ale ye ɲininkali kɛ baw ye n'o ye ORTM yɛrɛ kɔni a ma ɲɛmaa yɛrɛ kɔni ye ayiwa n'a ma ɲa a kɛra nin kɛcogo la u binna an kan sa an tɛ direct tigɛ Fatumata o tɛ